Tiɲɛ ka fɔ Maliba ka jɔ ne Bakari Ngote ayiwa n sigi ka don wuli ka don hami don njɔrɔ don sabula an tɛmɛn b'a kan k'a fɔ ko jamana si tɛ mun sera ka jɔ kalo kan jamana si tɛ mun jɔra namara kan jamana si tɛ mun jɔra yuruguyurugu kan ayiwa an ka jamana kɛ danbe ye an ka jamana kɛ hɔrɔnya ye ka jamana kɛ baara ye ayiwa n'o kɛra tiɲɛ kan ayiwa a ka ca Ala fɛ Maliba maa wɛrɛ bɛ ɲɛbɔ an fɛ ayiwa an ka ɲinitaw de ye jamana in a ka taa o sira kan ten ko dɔ kɛra kunfɛta la dɔ kɛra tununi na ayiwa dɔ kɛra yɛrɛmabila la waati sera sa an ka segin so waati sera sa an ka segin an yɛrɛ ma k'a dɔn k'a fɔ ko anw de ye Maliba ye n'i ko Maliba i ko danbe n'i ko Maliba i ko hɔrɔnya n'i ko Maliba i ko yɛrɛdɔn n'i ko Maliba i ko jatigiya donc nin danbe ni nin fɛn minnu ye anw ta ye anw k'an jija bisa an ka se ka ninnu lasegiya kura ye sabula u tunun bɛ bi u t'an b'u kunfɛ bi k'a sababu kɛ waati la jamana yɛrɛ kɛra n t'a si dɔn ye maliden kɛra u bɛ jamana kɔnɔ u tɛ jamana si dɔn maliden kɛra u bɛ fɛn kɔnɔ ayiwa kurun kɔnɔ kurun min u t'a taasira dɔn u t'a taa yɔrɔ dɔn ayiwa a ko bɛna fori cogo o cogo u t'a si dɔn ayiwa n ko jamana tun kɛra o de sa nka an bɛ Ala fo bi ka Ala barika da Maliba a bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ bi Maliba a seginna so ayiwa sabula malidenw y'a faamuya k'a fɔ ko u taasira k'o tɛ taasira ye ko mun bɛ jɛlen don nɔgɔ tɛ mun na ayiwa sa ko an ka kɛ an yɛrɛ ye aw bisimila arajo Kiledu ale soba sanfɛ danbe ani hɔrɔnya ayiwa an k'o sinsin Maliba ka diya un monde sans terrorisme n'i ko un monde sans terrorisme ayiwa i ko ayiwa sa an ka jamana a ka kɛ an yɛrɛ ye a ka k'an ta ye sabula Maliba don tɛmɛna n'i y'a fɔ anw ye ko terrorisme an b'a fɔ de o ye arabu dugu fanfɛlaw ye o ye nin yɔrɔ fanfɛlaw ye nka k'a fɔ ko anw yɛrɛ bɛna an yɔrɔ y'o kɔnɔ donc o b'a yira o tɛ anw dɔ ye o tɛ anw ka fɛn ye an k'an jija an ka se ka bɔ o kɔnɔ aw bisimila Kiledu soba sanfɛ ne Bakari Ba cɛkura togo la micro barani Burama Danbele ani Abu Cote ayiwa u bɛ nɛgɛ karafew la sa ayiwa sa ni Kiledu media ni ka se ka ayiwa bɛɛ lajɛlen ka se ka message in sɔrɔ a sɔrɔ kuma la a sɔrɔ waati la a sɔrɔ sira kan ayiwa waati min ma i ja Kiledu media ayiwa ale kalekaw ye aw bisimila Kiledu arajo so sama sanfɛ ayiwa ko kuma kɔrɔw don seginka ayiwa école karamɔgɔw ɲuman na ko la répétition est pédagogique donc ayiwa cette répétition est souvent nécessaire ce rappel souvent nous permet d'édifier le futur don dɔw tɛmɛna Burama n da sera G5 comment G5 ye fɛn mun ye G5 u y'a bila minɛn mun kɔnɔ ne Bakari a don k'a sababu kɛ an bɛ kibaruya minnu sɔrɔ an y'u fara ɲɔgɔn kan n ko mɔɔw ma G5 in kuma min bɛ ka fɔ a kɔnɔ n'a sigi k'a yɛrɛ fɛn min ye a n'o tɛ kelen ye a don n y'a yira k'a fɔ n ko hakilina wɛrɛ de ye G5 ko in ye hakilina kɔrɔ de don hakilina kɔrɔ min n'u y'a ta k'u b'a lakuraya nka a bɛ ka lakuraya sen min ka sen in an bɛ taabolo wɛrɛ fɔ an bɛ tɔgɔ wɛrɛ fɔ ka sɔrɔ ka Maliba anw ka sɛgɛn anw ka fagali jugu bɛ ka kɛ anw na dɔ k'o kɛ a ka jagokun ye G5 y'o de ye en un mot dɔ k'o k'a ka jagokun ye c'est-à-dire que la misère du peuple malien notre calvaire notre souffrance donc dɔ de bɛ k'o kɛ jagokun ye vraiment kuma o kuma n'an y'a fɔ i b'a fɔ ni dawula ye i b'a fɔ hakilima ka se k'a faamu i bɛ G5 ta i b'a k'a fɔ a nafolo sira jamana wɛrɛ de bɛ yen o de kɛn bɛ k'a ka ayiwa paani ta garibu paani ta ka diɲɛ jamana tɔw sɛgɛrɛ wari bɛ ta ka ko Mali tɔgɔ la G5 d'accord jamana tɔw Tchad ni Niger u tɔgɔ bɛ ka fɔ a la mais bi bɛɛ b'a dɔn objectif ba kun ye mun ye Maliba de donc jamana wɛrɛw n'o ye arabu jamanaw n'o ye nansara jamana wɛrɛw ye olu bɛ nafolo mugu ta k'a di ko ka se ka Mali dɛmɛ ko Mali dɛmɛni ko ka terrorisme kɛlɛ ka bɔ Mali la Mali dɔrɔn tɛ ko bani kɔnɔ les 5 pays ban Sahel sahelienne kɔnɔ maintenant i bɛna ye o wari o tɛ di anw ma dɛ jamana wɛrɛ de bɛ k'o minɛ o de b'o gérer mun kan ka don minɛn na o minɛn bɛ san olu yɛrɛ de ka société entreprise fɛ u ka industrie d'armement fɛ wari bɛ gérer cogo min a bɛ gérer ten olu ka sagoya n'u ka hakilina n'u ka yeta la vraiment ma kuma anw yɛrɛ tɛ se gestion na kuma anw yɛrɛ mago bɛ minɛn min na anw t'o dɔn anw yɛrɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ cogoya min na anw t'o dɔn donc G5 ye nin de ye o de la n ko mɔgɔ wɛrɛ ka an ka misère n'an ka calvaire kɛ jagokun ye faransi bɛ k'o de kɛ précisément la France
Parce que il va déterminer, Qataria on y fait un wari daham hemudi, G5 kokono. Et a wari, qui est le trésorier, wari be Qataria na kesi kono. Donc, on a directive dit même G5 war ko ta sara kono. Mina nga sa, on ga shoba kono kafo ni mina de kanga sa, ni marki de kanga sa, anga ni mkomani ke ni ke mana fait. Est-ce que on ga shoba kono wa? Mina muna be ka sa bebe ka sa jonu fait. Donc, ebe kata wari ni na on toy, a jaraw nya ama jawnye. Et bon, warta iba do minana qui a société industrielle ou la marché. Donc, wari toi y jacto mais va gérer terrain ka. Donc, ko G5. Donc, au de lanko ka anga misère ferré. Vraiment, kapma damena yoro. Ninkonko fen korodu. Nu yata kana ka yelema. Mais haklima e be el doon monsieur mi yoro konina ko yo ko diflende. Vraiment, Organisation des États riverains du Sahara, au des projets, Francisca projet depuis dans les années 1956-1957. Aya sur la don, mon premier président français, c'était René Coty. Donc, René Coty était le président en 1956-57, où on a mis projet co-Organisation des États riverains du Sahara, qu'a quartier de bois à la, quartier avec Mali Fanota, avec Niger fanota, avec Algérie fanota, avec Mauritanie fanota, avec Niger fanota, donc auquel sous forme de réserves en quelque sorte pour la France. Et à l'époque, ils ont désigné Houphouët-Boigny comme secrétaire d'État chargé maintenant de gérer cette organisation des États riverains du Sahara. Et donc c'était comme un pays au beau milieu de ces voilà, on là quoi. Mais en réalité, la carte cible les ressources, c'est-à-dire du sous-sol de cette zone. Donc, G5 nani, où on a carte Mumbo G5 là, c'est identique à la carte de l'Organisation des États riverains du Sahara. C'est là où, on a une mission gentiment, on a man yoro femme. Malidou, on a hakli jarabon koka. Parce que carte mon fleni, l'Organisation des États riverains du Sahara n'y est mouillé, fanaï. Où y a monté Watimina, l'Assemblée française a voté cette loi. Et moi, à ma connaissance, ma édifié, ne connais pas Donia Kono, ma mémaye, ma documenté, qu'a fait l'Assemblée sécurité, qu'a voté, qu'a annulé. Parce que, ça y a ni Assemblée à voter, pour qu'à se cabouille. Faut Assemblée qui a la loi, ou ta cabouille. Donc, moi, à ma connaissance, ma documenté, qu'a fait français Assemblée sécurité, qu'a voté, qu'a organisation des restaurants, qu'a pour y cabouille. C'est comme s'ils ont suspendu. Bon, maintenant, à travers maintenant G5, on a créé que G5 a carte une fois un bokaïra, mais en réalité, c'est le même projet. Donc, à donc encore, ni jorobi ke mouye terrorisme kokono, on y est là. Avec le terrorisme fort, qu'elle est fort, mais ni hakna be kana sarawara munkan. A boro menakono. Malidou anga hakli tokula. C'est comme une fois, Barkan bien, ministre bien, Bevado Lukoni, ou Berkina, insécurité ne fait de quel. Bon, maintenant, c'est comme une fois, nous, on a G5 crescent. Maintenant, G5 sera chargé maintenant de surveiller les endroits où vraiment France Béka Moun Bladja comme sous-sol des réserves. Donc, essayer d'avoir un contrôle sur cet espace. Parallèlement à la mission du Barkhane qui est de lutter contre le terrorisme, parallèlement à la mission des Nations Unies. Sinon, tu vas mettre dans quel contexte ce G5? Autrement, ado ni mado hakli bala, ngo mouma, ngo anga hakli jarabo, ngo chite bi bien kono, ko ebe sekana terrorisme keleli, ki nana keleli kama, ni badi kono, ça dit que, ou baka yu zone moufoni. Ngo chite sekana terrorisme kelo kono, ko e Algérie d'un qu'elle fait, ko Algérie tala, ngo te tient. Depuis né à Yengo, G5 kake Algérie tala, au koko n'a que terrorisme keleli, dans cette bande. Et le pays le plus puissant de cette bande, c'est l'Algérie. Donc, Kalondo. Donc, il y a Algérie Madouala, il y a d'autres objectifs inavoués. Au-delà, l'Algérie va jamais permettre à ce que Francisco projet blanc en marche. D'où on n'a jamais vu l'Algérie dans ce G5. Parallèlement encore, un cadre terre à terre.
Et résultat concret. G5 lui a signé phobie. À quel résultat concrètement sur le terrain? Ça a changé quoi? Ça a changé quelle donne? Ça a apporté quoi? Sur le plan sécuritaire, sur le plan lutte contre le terrorisme, concrètement, quels sont les résultats aujourd'hui? Donc c'est comme on était dans un piège. Bon, piège où Toura est fou et Rekata. C'est-à-dire que on peut saluer vraiment la diplomatie malienne. La diplomatie malienne. Parce que quand nous avons depuis François ambassadeur le Mali pouvait voilà, dire directement ouais, j'ai démissionné du G5. Mais où Toura est, vraiment, faut où il y a G5 saria ou violé, où il y a kewalo monsieur Katobi, Mali ba fo bon talabli, awa, et puis il y a kota kada nyema nyokoro, jobi sege en parce que au lieu de ma saria ou tama akono, au lieu de ma ko tama akono. Mais au lieu de ça tama akono, parce que tant que on ga jamana ben tabolo kan, tant que on y reste, kama y reste soro, ka on y ressaisi. Bon, or, au lieu de G5 du même kama, au corée, au yé ka on ga ressources ou contrôler, au yé ka bandi modèle créé, anya mais elle fou, go elle fou, ça, total. Voilà, le directeur Afrique Total, à la fois, à Wati la Hollande Toui, à Coco, Eldorado Mumbe, Bigné, qu'on Afrique, que c'est cette bande sahelo-saharienne, Eldorado de dos. D'où, que Total, tu sais qui m'a, voilà, Total est obligé aujourd'hui de s'intéresser à, voilà, oui, à ces ressources-là. Donc, c'est terre à terre, c'est connu. Maintenant, en Kana, Kokera, commis, Ninko bébé kake ko malien ko français on découvre du abeta. J'ai tout le temps dit ça aux gens, hein. Aucune puissance ne viendra parce que on a des beaux yeux ou bien parce qu'il nous plaît ou bien parce qu'on est ça c'est pas vrai. Aucune puissance, je dis aucune. Parallèlement aujourd'hui les riches n'ont pas de demande au intérêt codé. Ou intérêt codé. Ou bien parce qu'ils ont des intérêts. Ou bien parce qu'ils peuvent avoir des choses. Ou bien parce que le Mali égorge des ressources. Ou bien parce que on est français, donc venir secouer la France sur son terrain, donc il y a une multitude de raisons. Donc aucune puissance ne viendra parce que voilà c'est à nous Maliens de prendre notre destin en main. C'est comme ça aujourd'hui le monde. 20-21-011, un monde sans terrorisme, j'ai saigné Talikoui. Ani ka apmeka kalom daturu. Ani mowanga voilà. Parce que ne bolo kalo de daturu le kundo. Qui était tout sauf en nana kwa terrorisme kele, en nana kwa jamana nunga armée ou capacité renforcée. Mais qui a vu ça? Au lieu de créer le G5, il faut renforcer seulement les compétences des armées respectives. C'est tout. Et maintenant, tu n'as pas besoin de nous associer. Voilà, tu peux être là à nous livrer, si c'est l'information voilà, parce que appareil ne fait un bibolo, demande une bête de information ne fait un conon, tout en renforçant les capacités de ces armées de façon individuelle. Donc, mon objectif est protéger cette zone, protéger les richesses de cette zone. Sinon, quoi de plus? Comment peut-on même comprendre que Barkhane est là? France ka groupe wala fana be o fana ni on va demander mais parallèlement encore c'est quoi ces histoires depuis l'époque? Et aujourd'hui, qui peut parler de lutte contre le terrorisme dans la bande sahélo-saharienne, si tu es sincère, si tu es vraiment sincère, je le dis, et exclure l'Algérie? Qui peut le faire? Qui? Donc soyons vraiment le concret est là quoi. 20-21-011, un monde sans terrorisme, Radio Clédou, on est bakari bachakura toula. Anga wala ka nyefo mo ka seka famele soro Allah. Ako aywa taka segudo aywa jamana torola jamana taka ira soro. On nga nya ma bebe kana ira soro on fait kaloni nambara ni feu atutu menyona faka wala ka bonyona de. 20-21-011, allo. Ouais, allo. Bismillah. Ba tuula. Aba demaya. Aba nti. Aba bismillah. Awa. Aba. Uma Touré depuis à Sabalbougou. Aywa Touré. Aba. Bismillah. Il fait un fond de ça. Naam. Il a commandé une bête. Naam. Aïe, nous français, allez à nous te ko kalama. C'est où il a fait ko ni kalaninte qui te ko kalama. Naam. Aïe ni jaya mena. Naam. En commandant ni gafena mena. Naam. Mais ni ko réalité manakana jo armado nyakoro. Ou t'es à tiendo. Oh, so, même one for. Jamana ni monobi. Ben you want sama bina. Uka dabla, uka to fanga nga ka
baara kɛ a kɛcogo la bɛɛ ka lafiya de b'o la balo tɛ ka sɔrɔ o ɲɔgɔn sama-sama i n'a fɔ cogo di ta ma faamu komi dɔw wulilen don fanga ka ta ka bɔ yen a donna ta a bɔra ta kuma caman fanga nin kɔni a bɛ lagosi kuma bɛɛ dɔw jumɛn komi émission na an bɛ mɔgɔ dɔw kumakan mɛn u bɛ ka fangaw ka taabolo dɔw fɔ a bɛ ta a donna ta a bɔra ta il faut k'u bɛɛ dɔn quoi mais n kɔni b'u kumakan mɛn radio la komi an bɛɛ bɛ radio lamɛn tulo lamɛn donc o tɛ jamana jɔ n'an ye ninnu to u kɛ baara kɛ puisque bɛɛ bɛ ɲɛ bɛ ko réalité la sisan puisque ka d'a kan mankan min tun bɛ yen fɔlɔ ani min bɛ yen bi u tɛ kelen ye donc n kɔni bɛ ala deli ala ka jamana basigi kuma ma surunya na bɛɛ tɛ se ka jɛ ka kɛ fɛn kelen fɛ i bɛ k'o kuma minnu mɛn minorité kumaw de don minorité kumaw de don n'i ko a maaw ma bi k'u ka bɔ ka na boulevard sanfɛ ka maa 1000 tugu kɔ tiɲɛ kan walima di maa ma foyi mobile ma bila ka taa maa ta ko maa 1000 k'o ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard ka bi ko k'a fɔ ko fanga in ko an t'a fɛ k'a ka ta ka bɔ yen i t'o mɔgɔ sɔrɔ o tɛ yen non mɔgɔ tɛ sɔrɔ donc diyagoya ye ni maa dɔw jama cɛla dɔw bɛ fɛ k'u ka ye dɔw bɛ fɛ i m'a faamuya ni adamaden yɛrɛ dɔw bɛ yen ni bɛɛ bɛ fan min fɛ i b'a sɔrɔ olu bɛ bɔ o yɔrɔ la o ye tiɲɛ minɛ an ye wari bɔ an kun ka san ka taa merci donc o ŋaniya mun yɛrɛ la jamanadenw bɛ ka jamana fanga in soutenir ka se niveau ma bi ayiwa anw ka kodɔn na an famana k'a ye jamanadenw ye fanga mun soutenir ta ayi a ma deli ka kɛ voilà donc maintenant anw de b'an ɲɛsin an ka faso baara ma jugu ka senkɔrɔ cɛ o tɛ ban ayiwa n ka tila an ye kangari caman da Asimu ninnu ye ka b'a ko daminɛ waatiw bon ko tiɲɛ o ye tiɲɛ ye hali bi k'u ka lakana kow k'a sabati sinon k'a fɔ de ko in k'a bɛ ban wa a tɛ ban dɛ hali sini u bɛ jugu dɔ fana ɲini ka don senkɔrɔ c'est à dire fɛn dɔ de don olu jigi bɛ nafolo ni dugujukɔrɔfɛn dɔw de ka san 50 san 60 n'i ko k'i ka na olu tɛgɛ bɔ o la tile sɔgɔmada kelen est-ce que kɛlɛ bɛ ban san 1 san 10 kɔnɔ wa donc i b'i labɛn ni fɛn bɛɛ ye waati bɛɛ olu tɛ tila u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ parce que ni bɛ mun kan u b'o de dɔn merci bien an ka foli ani tanu bi ye anw de bɛ wuli k'an jɔ k'a kɛ i n'a fɔ a ko ɲɛnabɔra ka ban fanga dira a seginna so ka ban ninnu bɛ ka baara min kɛ ko a banna baara ma ban dɛ kalo don jugu tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ n bɛ segin a kan u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ n'u ye nin labɛn bi n'o ma échoué sini u bɛ dɔ wɛrɛ labɛn sinikɛnɛ u bɛ dɔ wɛrɛ labɛn donc anw de kan ka kɛ maaw ye maa minnu fana labɛn bɛ sanga ni waati an sigi b'a bɛɛ ka kama an b'a dɔn a bɛɛ bɛ se ka kɛ donc an ka se ka a bɛɛ kunbɛn cogo dɔ la anw kan ka kɛ ten de ɲɛ tɛ maa min bɛ Mali to nin sira kɔnɔ bi k'i b'a ɲini k'i bɛ Mali bila sira wɛrɛ kɔnɔ i ka bɔ k'o sira fɔ an ye sira min bɛ se ka fisaya ni nin sira ye ka faso segin a yɛrɛ ma ka faso ka sɔrɔdaw segin a yɛrɛ ma ni e t'o fɛ e bɛ fɛ ka faso b'o kɔnɔ k'e bɛ fɛ k'a bila mun kɔnɔ i b'o fɔ an ye sa kɛ an kun bɛ mun kɔnɔ i bɛ fɛ k'an segin o de kɔnɔ wa dugukutigiw bɛ ka ci maaw bɛ ka fa su ni tile an ka sɔrɔsiw bɛ ka fa su ni tile i ko sɛw i ko dimɔgɔw e bɛ fɛ an ka segin o de kɔnɔ wa dugukutigiw suguw tun tɛ se ka jɔ bilen kalansow datugura mɛrisow datugura e bɛ fɛ an ka segin o de kɔnɔ bi alihamudulilayi sugu dɔw bɛ yen u tun tɛ ka jɔ san 5 san 6 bi o dugu suguw bɛ ka jɔ a bɛ fɛ an ka segin o de kɔnɔ wa o n'o de don ka fɔ an ye an ka faamu taabolo fila tɛ yen o ɲuman ni juguman de don 20 un monde sans terrorisme radio tile 5 ale soba sanfɛla don aw ni ne Bakari Ba Cɛkura tɔgɔ la an ka walawala allo e bisimila allo bisimila an b'a la tanu alhamdulilayi ayiwa ala ka kanu to ala ka kanu to aba e bɛ hakɛ to ka bɔ radio kɔrɔ a bɔ radio kɛrɛfɛ an ka kuma téléphone na ɲɔgɔn fɛ ou bien i ka radio datugu pepewu naamu an tulo b'i la an b'a la tanu alhamdulilayi i bisimila ne ye Bakari Ba Cɛkura tɔgɔ la Ba ayiwa i Konate i ni ce ka wele la an ka foli ani tanu b'i ye an ka foli bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ye minnu y'an sɔrɔ minnu ma se k'an sɔrɔ minnu b'an ɲini dɔgɔkun ko an ka jɛ an ka walawala faamuyali a ka se ka sɔrɔ a la allo Bakari tɔgɔ la bisimila awa an b'i fo foli diyara n ye i lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ko sabula musokɔrɔbaw bɛ lamɛn na cɛkɔrɔbaw bɛ lamɛn na kosɛbɛ
numa fili kuma bi G5 ko la. G5 ko la a ye mun nafa ɲa ye ayiwa est-ce que u y'a fɔ mun kama a nan'o de kama a ye mun baara kɛ an ka bɔ nin ko kɔnɔ bi a nafa jumɛn bɛ se an ma ayiwa ka taa se ɲɛ da se organisation des riverains du Sahara mun ni bi ni tɛ se ka o ni G5 ta ka bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ donc a ko anw bolo yɛrɛ sɔrɔ de kɛra quoi. Wallahi bon i ye min fɔ a ti tɛmɛ o kan. Naamu. Sabula ne yɛrɛ bolo a daminɛ anw bɛɛ kun kɔntana parce que tɔɔrɔ minnu tun b'an kan an tɛ se ka da la cogo si ko ni ɲɔgɔn jɛkulu bɛ sigi ko anw bɛ tila ka tɔɔrɔ a kɔnɔ ou bien a bɛ dabɔ kun min kama k'a kun tɛna se ka kɛ n'o ye. Donc o de y'a to anw n ko ɲɛ tɛ G5 ko in sigi kan a sigi waati n ye émission fɔlɔ minnu k'a kɔnɔ n y'a yira maliyɛnw na n ka maliyɛnw man ka sɔn a ka sigi n ko janfa don n ko G5 tɛ n ko organisation des riverains du Sahara de don. Bon voilà bɛɛ t'o yɔrɔnin de hali ne yɛrɛ ne kun bolo mɔgɔ minnu b'a fɔ a kana sigi ne t'u kɛlɛ n kun b'a fɔ non an ka to a ka sigi k'a lajɛ a bɛna kɛ min ye sabula a kun bɛ anw kɔnɔ de k'a bɛna anw ka faveur de kan mais anw tilala ka na a tɛ anw ka faveur kɛ a kɛrɛnkɛrɛnnenya ne yɛrɛ bɛ se ka kuma a kan dɔɔni wali sabula ne ye motika ye n sigilen bɛ Balabugu anw y'a ye ni G5 o kungo k'a bɛ kɛ a ɲɛmɔgɔya kun kan ka kɛ Mopti komi u taara n'a ye yen u sigira basiw kan ka kɛ yen de. Donc u ma sɔn ka sigi yɔrɔ la ni sigili kun don u kun kan ka sigi Kɔnare parce que Mali ɲagamini yɛrɛ bɛ daminɛ Nord Fam ka a bakuruba bɛ daminɛ Kɔna ka don Sevare ka yɛlɛn ka na mais u nana kan sigi Sevare de bon depuis n'o yɔrɔ ko ɲaga ne yɛrɛ hakili ye n yɛrɛ sɔsɔ ne bɛ taa Mopti ne b'u ka kan o Sevare ne b'a fɔ ninnu nana kɛlɛ de kama ou bien ninnu nana u dogo an Sevare kaw kɔfɛ de ka tila ka na anw b'o ko la sɔɔni nana fɔ ko k'u ka siège bɛna yɛlɛmɛ u ka ɲɛmaa dɔ sigira ko bɛna yɛlɛmɛ Balabugu tuguni fɛn militaire kɔrɔw ka kan na bon an tilala k'o kɛlɛ kɛ fo ka n'a kɛ o yɛrɛ kɛra mankan ye o de y'o dabila donc depuis o yɔrɔ la i yɛrɛ b'a ye non ko est ce que intérêt ko tɛ wa sinon kɛlɛ de fɔra ko G5 bɛna mun ɲini Bamakɔ yan Bamakɔ déjà bɛɛ b'a dɔn hali ni mɔgɔ jugu bɛ yan nɔ a tɛna fɔ yɔrɔ tɔw donc a ko ka gɛlɛn ne yɛrɛ kɔni an bɔra la ne a ma bali ne la wa a diyara ne fana. Faransi ye miliyari joli minɛ Union européenne fɛ Faransi ye miliyari joli minɛ arabu jamanaw fɛ anw G5 anw jamana ninnu tɔgɔ la ka taa sɔrɔ ale de sagoya b'a wari la a minɛn minnu bɛ sa a bɛ don ale de ka entreprise kunna Faransi. Bon u bɛ nin bɛɛ fɔ anw de kɛnɛ kan mais u bɛ min dun anw kun t'o fɔ mais min bɛ bɔ olu yɛrɛ kun b'o de fɔ mais alors que dogodogoni ni dibi la u bɛ min sɔrɔ olu t'o fɔ. Ni n hakili b'a la waati la yɛrɛ Qatar ye 100 millions de dollars di ayiwa ko ka Mali dɛmɛ a G5 ko kɔnɔ nka an ma taa ye an ma sisi ye an ma jɔyɔrɔ ye an ma foyi ye donc waati sera Faransi taara i jɔ yɛrɛ ko c'était à 450 millions de dollars mais a wari kɛra mun ye jɔnni b'a ɲɛdɔn. Kabako tɛ. Voilà et puis jɔnni bɛ se ka terrorisme ko kɛlɛ nin bandi kɔnɔ u bɛ ka bandi mun fɔ ni jamana 5 fara ɲɔgɔn kan ko e bɛ Algérie bɔ a la jɔnni bɛ se k'o kɛ. Est-ce que o bɛ hakilima yɛrɛ kunkolo minɛ wa depuis Algérie ma don ko in na yɔrɔ min na i b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ tɛ. Vraiment a ko ma nɔgɔn mɔgɔ kun b'a ko la kɔni en tout cas u bɛɛ kan ka jigi. Merci beaucoup an ka foli ta ni bi ye 20 21 0011 un monde sans terrorisme radio Clédou ale soba sanfɛla don a ka ɲɛfɔ ka walawala o de la i b'a ɲininkali kɛ G5 in segira fo ka se mun ma Américains ma sɔn ka dɔrɔmɛ 1 bila G5 cagnotte kɔnɔ Américains ko olu bɛ dɛmɛ mun se Mali ma terrorisme ko la u b'a di état malien yɛrɛ ma direct. L'Amérique n'a jamais contribué waati la u y'a fɔ k'u bɛ 50 millions dɔ di Mali fɛngɛw ma Faransi sinɛ ka panpan ten ka kumaw yɛlɛma ka kɛ fɔ ko u bɛna o 50 millions di G5 ko de ma u bɔra ka rectificatif kɛ clairement olu ka dɛmɛ ye Mali c'est bilatéral olu ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ye bon pourquoi olu ma sɔn k'u ka wari bila G5 cagnotte kɔnɔ ni tiɲɛ don ni lutte contre terrorisme ko don ni c'est vraiment vrai pourquoi depuis fɛn damadɔ bɛ ko in kɔnɔ a tun kan ka kuma maliyɛnw ye bon ayiwa tɔgɔ di ko miyatɔ ka kuma tɛmɛna sogo bɔsɔyɔrɔ la o tɛ sa wa ayiwa 20 21 0011 un monde sans terrorisme radio Clédou ale soba sanfɛla don allo. Allo Togola salaamaaleykum. Waaleykum salaam denbaya. Kɔrɔ basi tɛ. An b'a la tanu alhamdulilayi. Ala k'an dɛmɛ. Ami rabi ama. I ka émission taabolo ka ɲi vraiment ko ka d'an ye fana. Ala ka kanu to alhamdulilayi. Vraiment kanu b'i la jamana ko la Ala k'a dɔn ye. Ami rabi ama. Hali ni maliyɛn ma dɔn Ala k'a dɔn ye. Ami rabi ama. An bɛ Ala deli la Mali bɛ jaban kɔnɔ Ala ka Mali bɔ a kɔnɔ. Ami rabi ama. Mais Togola n tun b'a fɛ ka ɲininkali kɛ kuma dɔ la. Bisimila.
vraiment tun ka di n ka participer ka mission na bon ala yɛrɛ fɛn dɔ yira n na malikun na n tun b'a fɛ k'a fɔ n kɔni tɛ dɔnnikɛla ye mais n ye denmisɛnnin fitinin de ye bisimila saraka ka kuti la mali kɛlɛko la n tun b'a fɛ ni n bɛ se k'a ɲɛ f'i ye jamana kɔnɔdenw ka mɛn faamaw ka mɛn ayiwa i bɛ se k'i to a ni jamu fɔ an ye fɔlɔ i to a ni jamu yaya sidibele ka bɔ min ka bɔ mais ne wasɔngale mais ala ni sigiyɔrɔ bɛ bamakɔ ma yan nɔ ayiwa yaya i bɛ se k'i ka kuma ɲɛfɔ sisan wala n ko sisan ne y'a ye sogo la a fɔra ne ɲɛna mali ka n t'a dɔn ni bamakɔ b'a wele min na an fɛ u b'a wele ko wulubu kaba kaba dɔ de don an b'a wele ko wulubu kaba ni wasolonko tɔgɔ b'a la o b'a dɔn voilà bon ne y'a ye a fɔra ne ɲɛna ya bɔ i bɛ se k'a fɔ mali faamaw ye u k'an saraka bɔ parce que kɛlɛ min bɔra mais kaba nin a tɛ san mali dugukolo sanfɛ kaba min bɛ san jamana gɛrɛ kan mais a saraka bɛ bɔ mali kɔnɔ i y'a faamuya mali kɛlɛko na a saraka bɛ bɔ mali kɔnɔ mais kaba in ye kaba ye a tɛ sɛnɛ mali dugukolo sanfɛ mais saraka bɛ bɔ mali kɔnɔ ko n'ala kɛ an ye saraka min bɔ mali kɛlɛ na bɛ ban dɛ aw ka saraka bɛ bɔ mali dugukolo kɔnɔ cogo di a bɛ bɔ mali dugukolo kan mais kaba tɛ san mali dugukolo sanfɛ a bɛ di mɔgɔw de ma wa a bɛ kɛ cogo di a bɛ di mɔgɔw ma mali faamaw de kan k'a san mali faamaw de kan k'a san ka bɔ n'a ye kɔfɛ ka bɔ n'a ye kɔfɛ ka na don mali kɔnɔ ka saraka la ka mali kɔnɔ k'a di fantanw ma se tɛ minnu ye ni mali kɛlɛ ban ni tɔgɔ ye mali kɛlɛ ban tɔgɔ n'o saraka la kan ala ta kɔfɛ kaban tɛ ba dunna kan bɛ fɔ a ka ko la dɛ ayiwa i sidibe ne kɔni a fɔla ne ye ne k'a fɔ ne kɔni ko cidenw ko foyi t'an ma laseli ko ayiwa an fana y'a to i ka se k'i ka ci fɔ donc voilà o de kama n bɛ bɔ ka fɔ i ci sidibe kaba nin a bɛ wele ko wulubu kaba caman kan ka dɔn i kɔni b'i jija i bɛ kuma lase faamaw ma u tulo b'i la kaba a ma se ne ka fɛn fara kan ala yɛrɛ kama u ka bɔ ala yɛrɛ kama i ni ce i sidibe kuma faamuyara i ni ce i sidibe faamaw n'a bɔ ayiwa an ka tila u tulo b'i la nin waati la ayiwa an bɛ segin ka na sujet kɔnɔ ayiwa sa G5 ko in kɔni ayiwa an ma se k'a faamu a kaba sigi waati an ye kumaw caman fɔ an ye hakilinaw caman fɔ an ye jɔyɔrɔnaw fɔ ayiwa an ye miiriyaw bila parce que n yɛrɛ n ko in organisation des états riverains du Sahara i b'a jateminɛ kɛ a waati a nana ni ayiwa mouvement dɔ ye Faransi kɔnɔ où ils se sont mis ka anw ka dugu jukɔrɔfɛn k'a bɛɛ jateminɛ a waati donc c'est pourquoi i bɛ organisation des riverains du Sahara n'i y'a document ye il va sɔrɔ k'a fɔ ressources fana carte b'a kan c'est dans ce projet organisation des états riverains du Sahara c'est dans ce projet que la France avait prévu Mali gazi bɛna bɔ Tessalit u b'an ka gazi bɔ yan donc tuyau bɛ don depuis Tessalit tuyau kun bɛ taa bɔ Marseille a bɛ tɛmɛ Algérie yɔrɔ dɔ fɛ ka taa kun bɔ Marseille donc u b'u to Marseille u bɛ Mali gazi sama c'est dans ce projet 1956-1957 sous René Coty et a don u ye Houphouët-Boigny n'o ye Ivoirien ka président kɔrɔ ye comme o y'a sɔrɔ indépendance ni fɛnw ma ta fɔlɔ donc Houphouët c'est comme ils travaillent tous pour la France u y'ale de charger comme secrétaire d'État chargé de gérer maintenant cette zone et la loi a été votée au sein de l'Assemblée française donc Mali c'est-à-dire que c'est le concret ye mun b'a ɲɛkɔrɔ o de kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ Mali ressources kabako don a waati u ka ingénieurs ye nana c'est-à-dire jama b'anw fɛ a caman Maliyɛnw n'i y'o fɔ Maliyɛn dɔw u b'a fɔ ko est-ce que nin tɛ diɲɛ kuma fɔ la anw m'a fɔ dɛ Faransi yɛrɛ nana étude min kɛ waati o document kɔnɔ Faransiw de y'a yira k'a fɔ o don ko jama bɛ yen ko sanu bɛ yen ko pétrole bɛ yen ko gazi bɛ yen ayiwa ko sanu bɛ yen yɔrɔ i da ɲɛmu ko kuma kɔnɔ o tɛ fɔ wa ji l'eau potable c'est-à-dire que i n'a fɔ forage kɔrɔ jugu jiba ko jiba de ko c'est-à-dire que k'a ta u y'an ka maaw fa ayiwa dugu min na n'an tɛ se ka ɲinɛ a kɔ n'i bɔra Kidal kabako don ka taa bila fo Tessalit a bɛɛ de ji ye Burama a bɛɛ de ji ye ji de b'a dugu jukɔrɔ bon donc ils ont prévu tout ça et dans le projet qui est passé devant l'Assemblée française nin bɛɛ présentera français la k'a fɔ nin ressources bɛ Mali kɔnɔ où la France peut mettre la même mise sur ça ɲɔ tɛ Maliyɛnw ko an yɛrɛ k'an yɛrɛ ɲininka sa sɛgɛn tɛ Mali la wa sɛgɛn b'an na dɛ Burama munna anw ka uranium tɛ ka bɔ sanu bɛ ka bɔ an fɛ an ka sanu bɛ ka bɔ ka feere munna an ka uranium tɛ bɔ mun bɛ k'a bali an ka ɲɔ ɲininka kɛ les ressources du nord
kabin indépendance fo bi a kana kɛ mɔgɔw kɔrɔ n'a fɔ dɔgɔyama tɛ mais c'est la vérité i b'a ye Burama sidi jamana ye kɔrɔ tile bi bani baba o tɛ wa mais i b'a ye k'a fɔ anw fɛ yan an ka woroduguyanfa i n'a fɔ les régions du sud i b'a ye k'a fɔ olu de jɔlen bɛ ni nord région ye i bɛ taa sɔrɔ sisan nord les services Mali ka service ni fɛn minnu bɛ yen n'i ko k'a sara bɔ a yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ u tɛ se ka sara donc projet caman fana bɛ financer Mali b'a juru sara a wariw bɛ bɔ min c'est le sud qui paye mais a kɔrɔ tɛ ko le nord est pauvre nkalon don dɛ excessivement riche et puis ça dit que a richesse extraordinaire bon munna an ma se k'a exploiter jusque là a tiɲɛ ka fɔ mɔgɔ maliyɛnw ye kɛ munna iraniens a bɛ ka bila ka mun kɔnɔ n'i y'a bɔ bi a tɛ se ka ayiwa fonctionnaire ni fɛnw bɛ grève ni fɛnw na waati bɛɛ o maa bɛ nin ressources to i fɛ yan k'o bɛɛ to yen i t'a bɔcogo ɲini i t'a foyicogo ɲini k'i sigi ten k'o lajɛ ten depuis i t'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ yen 20 21 00 11 un monde sans terrorisme radio clé d'eau a ka ɲɛfɔ a ka walawala faamuyali ka sɔrɔ a la aleykum salam bisimila alhamdulillah ahaba ahaba tubarikala bisimila amira biyama alhamdulillah ne kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn sen bila n'o kɛra fɛn caman bɛ se ka sɔrɔ mais n'an bɛ ɲɔgɔn sen minɛ vraiment a bɛ gɛlɛya an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka ɲɔgɔn sen to yen an ka lafiya bɔ dɔrɔn de la an ka k'an yɛrɛ ye voilà an kɛra an yɛrɛ ye laɲini bɛɛ bɛ sɔrɔ mais dɔw bɛ gauche dɔw bɛ droite a tɛ ka ɲɛ mais n'an farala ɲɔgɔn kan Alahu Taala b'an wasa alhamdulillah vraiment an b'i fo an b'i barika da ni baraji alhamdulillah ala k'an jɛ di yɛrɛ yɛrɛ ma amira biyama an ka foli ani tanuni bi ye ala k'an kafo ala kana kafo ka di diɲɛ ma maliyɛnw an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ sabula fɛn o fɛn bɛ se k'an bɔ nin ko kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ se ka jamana in yɛlɛma bi maliyɛnw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maliyɛnw ka cɛsiri n'u ka wuli ka jɔ 20 21 00 11 un monde sans terrorisme radio clé d'eau allo bisimila ahba alhamdulillah ahba bisimila alhamdulillah an ka jamana tugu jɔlen yɔrɔ min na k'u jɔ an bɛɛ b'o kɔ tubarikala ok adamaden i bɛ siniɲɛsigi de kɛ ka bila mais mɔgɔ minnu mago bɛ bila dɔrɔn u ka mago tɛ ka siniɲɛsigi la anw t'olu kɔ n'ala sɔnna an b'aw kɔ inchallah i ni ce ka wele la an ka foli ani tɔni bi ye 20 21 00 11 un monde sans terrorisme radio clé 12 ale soba sanfɛla don allo i bisimila an b'a la tanu alhamdulillah radio clé 12 wa clé 12 soba sanfɛla don jama tulo b'i la ok d'accord donc vraiment an b'aw fo a ka émission na kosɛbɛ alhamdulillah a bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tiɲɛ don tubarikala an bɛ dugawu de kɛ ala ka jamana in kisi amira biyama an bɛ janfa min kɔnɔ ala ko an b'o kɔnɔ ami fɛn kelen kɔni bɛ maliko la fo maliden de ka sɔn ko mɔgɔ wɛrɛ tɛna mali in dilan ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan wulibali maliyɛn ka sɔn baara ma an bɛ ka fɛn o fɛn fɔ o si tɛ an ka sɔn baara ma sɔn baara ma in tɛ dɔwɛrɛ ye an ka ne yɛrɛ ka hakili la an ka fɛn o fɛn an bɛ k'o fɔ an k'o bɛɛ to yen an ka ɲɛsin sɛnɛ ma fɔlɔ jamana o jamana ni dun ka fa ma sabati a kɔnɔ an bɛ to jɔnya de la wa an natalen bɛ to fo ka se saya ma mali dugu jukɔrɔ nafolo ko da tɛ se ka don o kuma na parce que ne yɛrɛ filɛ alhamdulilayi ne bɛ san caman bɔ n tɛ baara foyi kɛ dugu jukɔrɔ nafolo ko dugu jukɔrɔ nafa sɔrɔ siraw bɛ sɔrɔ cogo min na kɔ an tun bɛ société min na société française don u ye ko k'an na hali bi a ko ma ban janfa tile kɔni dere k'a ye ala bolo ka tila k'an janfa maliyɛn 40 ani mɔgɔ 2 denbayatigi mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 2 anw ka baara tun tɛ dɔwɛrɛ ka kuran bɔ ka di o dugu jukɔrɔ nafolo bɔbagaw ma u ka kuran bɔ bon expertise min bi anw na kuranko la bi n bɛ se k'a fɔ ni énergie anw ka expertise ka bon énergie bi Dieu merci société y'an formé donc an bɛ se ka kɛ sababu ka na ni sababu ɲuman caman ye pour que jamana in bɛ se ka kuranko bɛ se ka basigi cogo min na mais an t'o kɔnɔ bi fo mali faamaw k'u ɲini k'u denw dɔn kosɛbɛ pour que an yɛrɛ bɛ se ka kɛ mun ye an tɛ ka mun yɛrɛ lase jamana ma an k'o dɔn fɔlɔ donc o la dɛmɛ minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na o bɛ fara o kan ne hakili la jamana bɛ jɔ o cogo de la
sono amase anga du ko na folo an manga maga ora la mi domine ko bi ne hakilai bon i ka kuma kan mais mina yoro ndo de fiye ko yingono malien be barake ni tara mali dugu o dugu la malien be barake ni bora Bamako sisa ki jo circulation na e ka dama do ni kle ko derme nyini na bani ni tara togo dawla ka ta sogoma fo fitiri bu ko kono baraka se ka temo kawo mina le mais ibe ka sena mun fo sena intise ka ta nyen ni moyen te ni aye Amerique ni to wala u ka Sénégal u tara blala nye u ma bla to nye ku be baraka ka temo to ka koy c'est ça il va sur foro be ne bolo moyen te ne bolo ka sene hectare biduru se ka ne bolo mais ni to wala do bi ba sur bangi perele do ne mo ko be woro la bangi ba boka ja nga se ka se nga be sene o ligne crédit be fe ya o ti ya terrain de ke voilà ambo de nyini par exemple ça il va officier fleur officier 1 million et quelques de kilomètres carrés mais officier n'y a ta n'a fo saba angame ka 1/3 de barao c'est-à-dire que ni a sur ça hectare bi worodo mali ke me ka hectare mo gandron de bara fo fan fleur na sisa mais iba ka fo ni ye projet ta ka nyeshi to buma ko pour que kasika officier développer walu kasika financement do kono ou ta financer bi ou ta financer chini vous c'est daka parce que vous pas do on nyeta sra wolu woro bi bon maintenant on ga nyema wore ngangu joro la ni sambe kono am se ka sene do bala to ni malien na fora bi ko baji belebele flabe mali bulu officier doro 1 million et quelques kilomètres carrés ibita fo Tombouctou bi sa yera ko malo la Tombouctou mogote malo ka bo fansi malo mi sene Tombouctou abe Tombouctou dugubo donc ibita la ko ni fon kono maintenant fora ko alibi anga balo dafa de be bo ko fe ka do mali kono et ma mundo ay wa le ka malheureusement mundo c'est-à-dire que moi ni discours ta c'est une déception quoi incroyable quand tu prends le discours de Modibo Keïta Modibo te parle de sécurité alimentaire. Quand tu prends le discours de Moussa te parle de sécurité alimentaire. Alpha te parle de sécurité alimentaire. ATT te parle de sécurité alimentaire. Ibeka nana, mais on nani oye l'eau agricole de Krakirou. Mais est-ce que c'est pas une honte que pendant 60 ans, nos dirigeants répètent la même chose, personne n'est arrivé à résoudre ce problème. Est-ce que c'est pas une honte? Pendant plus de 60 ans, les mêmes présidents, ni Mourou discours Takanato, Moussa Taïba Yakono. Donc ça veut dire quoi ce pays? C'est quoi? Badji Baf la Babamboula, Ala Odama. Katgoukolo Da'ama. Et encore, Maliens, 65% de la population malienne est jeune. Donc des bras valides. Comment nous disons? Et aujourd'hui, est-ce qu'il y a quelqu'un qui a famille qui perd de Katibougou sortant de chômage la Mali? Au Tchama Débé. Sorti de l'époque de Katibougou, chômage à Tchama. Il veut des vétérinaires à Tchama de chômage là. Babi il barani fait là. Son il faut rien. L'État fait rien par rapport à ça. Bon, on tourne le coup du Congo. C'est comme une loi, vous voulez qu'en la Congo. N'a pas Congo, on me tout du Congo. On me Congo, un besoin. Faut qu'on en bouille. Qu'est-ce que c'est Allah et Munda Mamadouma 20 21 011 un monde sans terrorisme Radio Clédou. Allô. Allô. Bismillah. Assalamu alaikum. Alhamdulillah Dimaya. Dimaya be ka. Ah alhamdulillah. Ah. Ouais ne ivoirien ne quoi. Voilà nana ka jamana kono ya. Namo. Voilà ne sigin turam bena ka mission ma. Vraiment ka mission baraka bala quoi. Tubarkala. Voilà anu ko duwa me aka ko chama kalama chancana aka fanga ala ka baraka dola. Amira biamo. Ala ka baraka dola. Amen. Mais pas malion yere aya bulu di nyoma quoi. Ama bulu di nyoma c'est pas facile quoi. C'est pas facile. Dobe yam bi faya bulu di nyoma. No na ka bulu di nyoma to uti sala. Ne fay malien ne meni bayi wore. Bine na ka jamana ko na barale ke mena ko sigi. Chancana aka jamana ya jija be sa ko. Donc et tarabaso sa ke hote?
Bon ne kɔni taara baso. Ni t'anw fɛ yan o tɛ yen dɛ parce que n'e ko k'i Ivoirien y'anw bolo i ye Malien de ye n'i fa kɔni ye Malien ye Malien joli de b'i la i ye Malien de ye. Donc a bɛɛ ye kelen. donc anw bɛ fɛ désormais i b'i présenter comme Malien. Ni e fa ye nin mɛ sisan i bɛ k'i présenter comme Ivoirien i fa a bɛ mun k'a la. Non e ka ne tora n fa ka côté la donc. Ayi den ka n'i cɛ den ka tɛ taa ba ka côté la i bɛna faso de. Bon quand même n bɛna na faso la. I ye Malien de ye. Ouais n ye Malien. Voilà. Merci beaucoup i ni ce i ka wele la an ka foli ani tanu ni bi ye i bɛ jateminɛ kɛ an ka ressource ko la n ko waati la an welela ka taa cérémonie ba kɛ Moribabugu ni ka taa gazi bɔ vraiment yɔrɔ gazi mɔgɔ bɛ gazi san joli la bi Mali kɔnɔ mais n'a fɔra maliyɛnw ye sisan ko gazi mun bɛ Moribabugu ni Kati cɛ jumɛn ni Moribabugu yɔrɔ la ko a bɛ Bamako Segu Sikaso ta i bɛ da la wa an bɛ cérémonie kɛyɔrɔ la u ye a tɛ tile la Sote ye Alu Badara Diallo de ka Sote u y'a bɔ cérémonie na u ka discours la u ye mun ɲɛfɔ an ɲɛna ale yɔrɔ kelen dɔrɔn bɛ se ka Bamako Segu Sikaso a bɛ se ka bɛɛ ta Kati fana ta bɛ yen o n'o tɛ kelen ye Kolokani dɔ bɛ ka Kolokani o n'o tɛ kelen ye nin si ni nord ta tɛ kelen ye bon mun b'an bali k'a bɔ n y'a mɛn ŋunu ka kuma taara ka na cogo cogo Alu Badara ta in na mun ye Moribabugu ta ko Faransi de y'i sen d'a kan kuma taara ka na cogo cogo i b'o de mɛn a kɔnɔ mais mun n'a tɛ ka kɛ anw bɛ ka taa gazi exporter ka na n'o ye gazi kilo yɛrɛ bɛ joli la bi n'a fɔra ko o jamana yɛrɛ bɛ se ka gazi feere maa wɛrɛ ma an bɛ kule la cogo sɛgɛn b'an na nin bɛ faamu cogo di 20 21 00 11 a ka walawala a ka faamu allo e bisimila haba denbaya Sula. haba bisimila Bon me fɛ ka ne b'a ka baro la dɔɔnin quoi. O bɛ diya n ye. Bien. En fait, donc Malien tɛ jateminɛli de kɛ a ka jamana ko la quoi. Naamu. N'i y'a jateminɛ k'a ye n'i ko ko Malien tɛ fɛn kalama a fɛn kalama tɛ i b'a fɔ a tɛ ko kalama an t'an ka jamana ko yɛrɛ de kalama fɔlɔ. N'o tɛ 2013. Tɔw ninnu ye conférence dɔ kɛ salon dɔ kɛ sur le Mali o y'a sɔrɔ kɛlɛ b'a tan facile la. I b'a kɛ to i b'i mabɔ i ka radio la. A ye tɛ radio kɛrɛfɛ radio tɛ yen. Bon i déplacé dɔɔnin a bɛ ka karacher quoi a bɛ se ka kɛ réseau ko ye. Ou bien i b'a bɔ parallèle la bɔ parallèle la. A tulo b'a la kan kɔni. Bon a ɲɛfɔ joli teliya la joona parce que waati man jan bilen. N ko tɔw ye conférence dɔ kɛ 2013 o y'a sɔrɔ an bɛ kɛlɛ tan ni fila fili la. Sur le Mali c'est pas ni mɔgɔw y'a ye. Dugu jumɛn na. A kɛra Italie de c'est pas n hakili t'a dugu kelen tɔgɔ de la mais a kɛra Italie de. Sabu Mali dugukolo nafolo k'a dalen don k'a sarada quoi waribatigiw dama dɔrɔn de bɛ yen c'est comme les hommes riches u bɛ ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ quoi. Maliyɛnw m'a suivi mais vidéo in kan ka sɔrɔ ne bolo. Bon n'i ko fana an taara sɛnɛko fan fɛ maliyɛnw bɛ taa sɛnɛ malo ta kɔfɛ ka na kɛ ka maliyɛnw balo et pourtant malo sɛnɛyɔrɔ ba de Mali la. Bajiba fila b'an bolo dugukolo b'an bolo. Surusa ne tɛ jigin jama ɲɛmɔgɔ la ne bɛ jigin minnu bɛ taa malo ta kɔkan ka na ne bɛ jigin olu de la o yɔrɔ la. I bɛ fɛ olu ka mun kɛ sisan. Ne bɛ fɛ olu de ka sɛnɛ k'o yɔrɔ in na olu k'u ka taa cɛ kɔkan ka na. Mais jamana ka service de bɛ yen olu de kan ka dugukolo aménager parce que sɛnɛ tɛ malofu sɛnɛ tɛ yɔrɔnin kelen ko ye yɔrɔ de bɛ aménager fɔlɔ ka baaraw k'a la fɔlɔ investissement de bɛ k'a la fɔlɔ pour que a ka se ka nafa di. Oui, tout compte quand même a bɛ kɛ ten tɔ e bɛ olu bila o sira kan k'o ɲɛɲini ka wari don o la ka fɛɛrɛ k'a la walasa u yɛrɛ bɛ se k'a sɛnɛ o fɛ cogo min na. Bon aujourd'hui i bɛ ka mun fɔ état de bɛ se ka hali o taama siraw ta. C'est-à-dire que comment les privés, wari bɛ privé minnu bolo, comment les inciter à investir dans l'agriculture. Bon, olu fana b'a kɛ de n'u ka intérêt ye o. Parce que an bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ sɔrɔ ɲini de la. Nin y'a ka boutique dayɛlɛ o kama, nin bɛ k'a ka garage dayɛlɛ sɔrɔ de kama. Bon waritigi fana, ayiwa n'i ye garantie d'a ma k'a fɔ n'i y'i ka wari don nin fɛn na a bɛ nafa s'i ma. A b'a don a la o. Maintenant, est-ce que l'État a mis des mesures par rapport pour vraiment inciter les privés, les grandes sociétés à essayer qu'au Guato Saraka. Est-ce qu'on fera en fait? Bon, c'est ça le problème. C'est ça le problème. Notre nom qui est là, on est en bonne idée. N'y a pas président fait maintenant ce qui est baloko pma de beau d'accord. Sambi woro baloko kele de teme kaba, du golo bambolo, bajiba fla bambolo. Voilà. Kaba kote wa.
amira biya manga foli tan ni biye e wa ale be kanga bi malaba e sabla wati bo dala le sera brama ambe foli ani tan ni ke blame ba kul bela jirele ye mun nyan soro mun ma se kan soro e wa ka yira bela ko ngani ay kelende mali ko ni du mali mi se ka bonno la to ko mina mali nga se ka lafiya to ko mina ko dokera toro la dokera dikuna on dakate senga ya bada kalodu on dakate toro e kalodu e wa yelma be se ka ke anga dala anga da anyere la awni ce akwa kuluma jola burama dambele ale pme klidu media la baranina ale abuchote aywani naga kana fula ne bakare ba ce kura tokula micro barani alaka alamsa wara ira awni na alamsa wara 14h05 aminyon soro klidu kelin sanfe kibara kura munuma ke kadeko yere kanyo aywa anga se ka famel soro aywa jamana tabulu ala awni ce kuluma jola alaka clear dam bela jerelemo